Yo, nin ye kasɛti filanan ye, u b'a fɔ a ma wolomuden. A k'a lamɛn, Gawusu ka maana tɔ bɛ nin de la. Aa, a ko Sarifiyatu, n bɛ tɔgɔ da nin den in na, e ma deli ka tɔgɔ min ɲɔgɔn mɛn, ne ma deli ka tɔgɔ min ɲɔgɔn mɛn. A wolo dɔgɔkun, anw jeliw yɛrɛ kɔrɔtɔra denkundi seli kɔrɔ, sabula anw jeliw bɛ fɛn saba de fɛ diɲɛ nɔ: dugu jɛ o jɛ kɔɲɔ ka kɛ, dugu jɛ o jɛ denkundi ka kɛ, dugu jɛ o jɛ bolokoli ka kɛ. Aa, jama nana kɛ ka Gawusu ka du fa sɔgɔma fɛ ka woro tila. Woro tilala k'a ban tuma min, aa, alimami ko Gawusu den tɔgɔ? A ko ne den tɔgɔ ko Sutura. Aa, u ye den in tɔgɔ da ka fɔ Sutura, ka tɔgɔ in yɛlɛ. Jama tora ka ɲɔgɔn filɛ filɛ filɛ. Setanɛma bɛ yɔrɔ bɛɛ, kamalen dɔ bɛ, o ko nin ye baara ye. Gawusu y'an wele de ka na waso an na. Ne ye Gawusu suturalen b'i ka so, anw fana wayibalen tɛ an ka so koyi. Jɔn delila ka nin tɔgɔ ɲɔgɔn mɛn fɔlɔ? Gawusu y'an wele de ka na wasa an na dɛ. O kamalen in y'a a ka woro da a siginɔ na ka wuli k'i jɔ. Jama tora ka ɲɔgɔn ɲɛ filɛ. Kuma in donna bɛɛ kunkolo la, bɛɛ y'i ka woro da ka wuli k'i kɔ don. Sarifiyatu y'a den ta kungo na ka n'i jɔ a cɛ la. A ko ne cɛ, n furu nin kanu, jama wele ka tɔgɔ wɛrɛ da den na. Gawusu ko Sarifiyatu, jama to y'u ka taa waso kan tɛ, fɛn bɛ n bolo, n ka fɛn tɛ ban, o de ye waso kuma ye. N'o tɛ, fɛn bɛ n bolo, o tɛ waso kuma ye. Nin jama kelen in bɛ segin ka na ne den ka kundi kɛ kura ye. Ala yɛrɛ sɔnn'o ma. Sabula fɛn bɛ n kun. Maa fila ni saba mana sigi yɔrɔ min, olu bɛ kɔrɔfɔli la. Ɛ Gawusu, cɛnin ɲadala sa dɛrɛ. Gawusu yaalala dugu kɔnɔ. Maa minnu bɛ dugu kɔnɔ n'u ka baara ye woro feere ye, k'olu ka woro san k'a ban. N'i k'i b'a sanu fɛ, a b'a sanu d'i ma. N'i k'i b'a wari fɛ, a b'a wari d'i ma, nka a bɛ kankari da i ye. Ni n y'i wele don min k'a fɔ i ni n ka woro ka na, ni n ka woro nana, i bɛ woro in mara yan. Nka ni woro in nana don min, an mana a jate ka taa sɔrɔ woro feere n b'a jɛ, n b'i ka woro segin i ma. N ye nafolo min d'i ma, i bɛ n ka nafolo sara. Ka yɛlɛ so kan, u ka dugu ni dugu o dugu cɛ ye tile 2 taama, tile 3 taama. Gawusu yaalala nin bɛɛ ra, dɔgɔkun taama, k'a bɛɛ lajɛlen ka woro san k'a ban. Woro nana ka na dɛsɛ dugu kɔnɔ, woro ti ye. Senkolaw ye sotigiw yɛlɛ k'u denw yɛlɛ so kan ka dugu wɛrɛ magɛn. U mana taa dugu la, u b'a fɔ Gawusu nana anw ka woro san k'a ban. Maaw kɔnɔ ganna. Dutigiw ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan, u sera dugutigi ma. An ka Gawusu wele k'a ɲininka. Woro nege b'an na, an tɛ woro sɔrɔ. An mana taa woro feerela min ɲininka, u b'a fɔ Gawusu nana woro de san. N'a sɔrɔ a bɛ woro in feere, a ka woro labila, woro nege b'an na. Dugutigi y'a ci bila Gawusu ma k'a wele a ka so. Gawusu y'a dɔn a bɛ wele kun min na. Ni maa ye ɲɛfɛ sɔrɔ, kɔfɛ to kɔfɛ maaw bolo, u ka wɛrɛ fɛɛrɛninw di ɲɔgɔn ma, sabula bɛɛ b'i ba bolo. I mana muso ta tiɲɛnen furu, i ka foyi t'i ɲɛ. Muso ta tiɲɛnen, a yɛrɛ ka sabara de b'a ka ta tiɲɛ fɔ a nɔfɛ. A taamatɔ, sabara b'i kanto: n ta tiɲɛ, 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 n ta tiɲɛ. A taama ka de y'o ye, a ta ti ɲɛ. A bɛ cɛ min ka so, o yɛrɛ fana ta ti ɲɛ. Yo, o bɛ delalogow ni dajibow ni hɛnabonw ni maa yɛlɛmanenw dama de wuli i ka so. Gawusu ya dugutigi ka wele k'a nabɔ ka taama, a bɛna dugutigi yɔrɔ, a bɛ k'i jungu i n'a fɔ filadugu bakɔrɔnba. A tɛ kɔrɔtɔ, a b'a sen ta sibiri, a b'a da sibiri. A taamana ka na dugutigi ka bulon na ka n'i sigi. Dugutigi ka wele sera ma: yali mun kɛra? Ɛ, a ko n y'i wele de Gawusu, woro nege ya ne minɛ, woro nege ya dugu maaw bɛɛ lajɛlen minɛ. U dun k'e de ya woro bɛɛ lajɛlen san. N'a sɔrɔ i bɛ woro in feere, i k'a labila. A ko ne tɛ woro feere dɛ, ne ya woro san ka denkundi de kama. Sinikɛnɛ ye denkundi ye. Maa min mana se, i na woro sɔrɔ. Ni maa min ma se fana, woro nege n'i fa i ka so, sabula ne ka denkundi dɔn. A ko ne y'an waso a la, o tɛ waso ye dɛ, nin de ye waso ye. An kɔrɔtɔra sinikɛnɛ ka se. Dɔw ko Gawusu, denkundi kɛ sini ye sa. O tile sabanan, maaw nana kɛ ka du fa. Gawusu ya woro san maa o maa bolo, a bɛɛ lajɛlen n'a ka woro nana denkundi kɛnɛ kan. An ka woro da ɲɔgɔn tɛgɛ fila fila, woroden saba saba, woroden kelen kelen, woro dɔgɔya ko don. Ni woro ka ca, bɛɛ b'i ta ta n'i yɛrɛ de ye. Denkundi kɛra ka den tɔgɔ wele, ka fatiya ta ka den tɔgɔ wele sutura. Ni maa min ni sagi taara, i y'o fa woro la. Ni maa min ni bɔrɛ yɛrɛ taara, i y'o fa woro la. A dɔw hali faliw ya woro ɲimi. Aa, a ko Sarifiyatu, ne m'a f'i ye n ko jama in bɛ segin ka na denkundi kɛ? A ma kɛ. Sarifiyatu ko ne cɛ, a kɛra. Sarifiyatu a nana sutura bɔ sin na ka na garisɛgɛ wɛrɛ sɔrɔ o kɔfɛ. Ka kalo kelen kɛ o garisɛgɛ ye, kalo 2, kalo 3, ka na kalo 4, a ka na kalo 5. Gawusu nisɔndiya kojugu bolo, hali a taamatɔ, a bɛ to k'i sago a ja la ka t'i jɔ. Ka na kalo 6 fo ka na kalo 7 na. Kalo 7 bɛna se tuma min, Aa, Gawusu dalen su fɛ, kunkolodimi y'a kunu ka bɔ sunaa na. A bɛ ŋuna n'a kunkolo ye, a bɛ wuli k'i sigi n'a kunkolo ye, a b'i da n'a kunkolo ye, a bɛ ŋuna n'a ye. Sarifiyatu y'a ɲininka, n cɛ, mun dun b'i la? A ko n kunkolo de bɛ n dimi. Sarifiyatu, muso ɲuman in, musow ba, muso ɲuman de ye muso bɛɛ ba ye. Sarifiyatu ma se ka sigi, a ma se ka da. A wulila ka don dugu kɔnɔ su fɛ. A bɛ firatigi minnu dɔn, min ka fira ka di, min ka fira ka ko, ka firaw ɲini ka n'a kɛ a cɛ Gawusu la. Gawusu sira kunkolodimi bolo tɛ, fɛn ma se ka bɔ a la. Ka tile kunkolodimi bolo, kabini Gawusu kunkolo bɛ se, kabini a k'a bɛ se a kunkolo kɔrɔ, n'a bɛ to ka wuli k'i sigi, ka laban k'a tɛ se kunkolo kɔrɔ tugun ka wuli. Sali fana bɛ se tuma min, Gawusu ye diɲɛ to a tigiw ye. Fira bɛ bana de la, nka fira tɛ saya la, o fira tɛ maa si bolo labuda. U y'a Gawusu sutura k'a ban. A suko bannen, faw nana ka n'u kanto ko Sarifiyatu ma taa so kɔnɔ, i ka taa furuja don so kɔnɔ. A ko ne bɛ to n cɛ ka so. Sarifiyatu, a ye furuja kɛ cɛ ka so. Fasolamaw nana tobilikɛlaba bila kɔrɔ. Furuja bɛna dafa waati min, o kalo 4 bɛna dafa waati min, Sarifiyatu y'a yɛrɛ sɔrɔ. A y'o den fara duguma, o fana kɛra cɛ ye. Hali bi silamɛw fɛ, furu bɛ muso ni cɛ min cɛ, ni Ala ka wele sera cɛ ma, n'a sara ni muso garisigilen don, a mana den min wolo, n'o kɛra cɛ, u b'a fɔ nin den in n'a tɔgɔ nana. O ya den kundi k'a tɔgɔ da ka fɔ Gawusu. N'i nana a dalen na, nankamaden dalen don. Sarifiyatu furuja nana ka na ban pewu tuma min, cɛw wulila k'i jɔ a nɔfɛ. A ko ka di cɛ bɛɛ ye. Nafolotigiw wulila ka na Sarifiyatu ɲini furu la. Masakɛw wulila ka na Sarifiyatu ɲini furu la. Senkolaw wulila ka na Sarifiyatu ɲini furu la. Tɔgɔtigiw wulila ka na Sarifiyatu ɲini furu la. Sarifiyatu ma sɔn furu ma. Faw ye Sarifiyatu wele, an den, an b'i ɲininka, kɔnɔɲɛ 2 denmisɛn de ye e cɛ sara, e bɛ ban cɛw ra? A ko n ma ban cɛ rɔ. N y'a kɛ kun min kama, ne cɛ sara ka den 2 to n'a cɛ. Den 2 in bɛ cɛ, n cɛ dun sara ka nafolo caman de to. Ne ta tɛ nafolo in ye, den ninnu de ta don nafolo in ye. N bɛ n janto nafolo in na fo den ninnu ka na nafolo ko si dɔn tuma min, o tuma n'u ka nafolo d'u ma. Ne mana furu cɛ wɛrɛ ma k'a fɔ bi ka di a ni Ala nana n'a ka n'a ye, n'o cɛ in bolo dɛsɛra, ne n'o bi jɛ ka n denw ka nafolo dun. An dun ta tɛ, n'an y'a dun, an b'a sara kiyama. O de y'a to n ma sɔn ka furu. Aa, u ko nin tɛ baasi ye, i b'an ni tiɲɛ cɛ. O ye Sarifiyatu to yen, a ye denmisɛn fila in lamɔ. A ye denmisɛn fila in lamɔ ten. Sutura ni Gawusu f'u nana fara kamalenw kan. Fɛɛrɛ t'u minɛ, kɔngɔ t'u minɛ, minnɔgɔ t'u minɛ. Yo Gawusu, don dɔ wula fɛ, u sigilen bɛ. A Gawusu miirila, ani kɔrɔkɛ in sigilen k'a to miiri la, a ɲɛji jiginna fo ɲɛji y'a n'a nana ka na disi ɲigi. Kɔrɔkɛ y'a ɲininka, a ko: n dɔgɔ Gawusu, e dun bɛ kasi mun na? Yali mun dun kɛra? Mun dun b'i la? Ɛ, a ko: n kɔrɔ, an faw y'a maa fila de to dɛ. An fa bɛ mini? Kɔrɔkɛ k'o sara. Aa, ne y'a jateminɛ sɔgɔma fɛ, aw ni minnu ye filan ye, u bɛna k'u bɛ taa baarakɛyɔrɔ la, an b'u nɔgɔlen, u ye taatɔ ye, u jɛlen. Nka wula fɛ, n'u bɛna, u nɔgɔlenba de bɛna. Anw dun tɛ baara foyi kɛ. An ka se mamɔ, a k'an don baara la. N'a kɛra cogo min kɔrɔ, ni taa kɛra ten, anw ba mana sa, anw ba de jɔlen bɛ n'an ka ko bɛɛ. N'an ba sara ka ban kɔrɔ, diɲɛnatigɛ bɛ gɛlɛya ma dɛ. Kɔrɔkɛ kɔni ye tiɲɛ ye. Aa, denmisɛn fila in, u fila bɛɛ lajɛlen ni ɲɛji bɛ ɲɔgɔn na. U taamana ka se ba in ma, n'o ye Sarifiyatu ye, musow ba. U nana Sarifiyatu la. Aa, Sutura y'i kanto, a ko: ma, an sigilen, Gawusu de ɲɛji bɔra n'a yɛrɛ. Ne yɛrɛ hakili la ko bana de b'a la. Ne y'a ɲininka, maa k'i kan don baara lɔ. Ba y'i sigi ka denmisɛn fila in lajɛ k'i miiri a furu don kuma n'a ni cɛ cɛ. Sarifiyatu sigilen, a ɲɛji jiginna, hinɛ nana a dusukun na, a kasira. Ɛ, a ko: ne denw, ne dun bɛ baara jumɛn dɔn ni ne bɛ a don o baara in na sa? Ee, yanni kɔrɔkɛ ka kuma, Gawusu nana ka n'i kanto: ma, n'i tɛ baara dɔn k'an don a rɔ, an fa kun bɛ baara min kɛ, o f'an ye, an bɛ t'o kalan. A ko nin tɛ baasi ye. Sarifiyatu y'i bolo don dilan jukɔrɔ, a ye siriku sama ka bɔ, a nɔgɔlen ba. A ko nin de tun b'a fa bolo. A mana ji suma kɛ ɲin na k'a ɲigin, n'a taara a da nafoloso min da la, o nafoloso bɛ dayɛlɛ, a bɛ don. Min b'a ɲɛ, a b'o ta, a bɛ bɔ. Maa t'a dontɔ ye, maa t'a bɔtɔ ye. A ye gundo in fɔ n ye n kelen n'a kelen de. A ko n kana wayiba. Ne ko ni Ala sɔnna, saya bɛ s'a ma, n t'a wayiba. Kabini a ye gundo in fɔ n ye don min, ne Sarifiyatu m'a fɔ n ba ɲɛna, n m'a lakali n ba ɲɛna, n m'a lakali teri ɲɛna, nka wajibi ye a fɔli y'aw ye bi. A ye siriku in di denmisɛn fila in ma, u ye wulada bɛɛ kɛ ka tulonkɛ n'a ye. Su bilala araba kɔnjɔ na tuma min kɔnɔ, ji t'a yɛrɛ lama a kolon kɔnɔ. Denmisɛn fila in, Sutura n'a dɔgɔkɛ Gawusu, u ye siriku in ɲigin. Masakɛ ka nafolosoba bɛ yen, cɛ 60 de bɛ da nafolosoba in da la. A cɛ 60 bɛɛ tigɛ ka di. A cɛ 60, a bɛɛ lajɛlen ye kisɛ kelen fili ye. Kabini tile mana bin, hali dimɔgɔ mana tɛmɛ nafoloso in da fɛ, u bɛ kisɛ kɛ k'i cɛ tigɛ sanko ka se maa ma. A u bɛna se nafoloso in da la tuma min, cɛ 60, u bɛ ka marafa kɛ kunkɔrɔdonnan ye, u bɛ sunna. U nana siriku in sigi nafoloso da la ka nafoloso in dayɛlɛ. Nafolo finman n'a jɛman, k'a bɛɛ cɛ ka bɔ, hali u ma ɲina dɔrɔmɛ kelen kɔ, u ma ɲina koporo kɔ. U ni nafolo in bɛɛ lajɛlen bɔra ka na ni nafolo in ye. Aa, u ko ma, an taara nafoloso la, an ye nafolo caman sɔrɔ, a filɛ, an ye nafolo in bɛɛ cɛ. Aa, ba ko, ne denw, ne sirann'o kɔrɔ. A fa kun bɛ taa nafoloso la, min b'a ɲɛ, a b'o ta, nka k'a bɛɛ ta, ne sirann'o kɔrɔ, n denw. Yanni kɔrɔkɛ ka kuma, Gawusu nana ka n'i kanto, a ko ma, n'anw ni baba kɛɲɛna, baba na wusaya anw ye dɛ. Anw fa kelen de tun bɛ sonyɛni kɛ, anw dun maa fila don. Masakɛ dun bɛ taa a ka nafoloso lajɛ tile 3 ni tile 3 de. Olu bɔra yen su min, dugu jɛlen, masakɛ n'a ka jama wulila, u bɛna nafoloso lajɛ. U nana a sɔrɔ tile bɔlen bɛ cɛ 60 in na, u dalen bɛ, u bɛ sunna. U ye gɛɲɛ de kɛ k'u kunu. Ni maa min ko dabali ye nkalon ye, i m'a sɔrɔ de, wali n'a tigi ma bɛn. N'o tɛ, dabali tɛ nkalon ye. Nafoloso in kile bɛ kɛsu 3 de kɔnɔ. Kɛsu 3 in bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ. U ya kɛsu fɔlɔ dayɛlɛ, ka filanan dayɛlɛ, ka taa sabanan dayɛlɛ, ka nafoloso kile ta ye, ka nafoloso dayɛlɛ, ka don ka nafoloso yaala, ka taa k'a yaala ka na. Hali u ma koporo binnen ye nafoloso kɔnɔ. Yo, yanni masakɛ ka kuma nɔfɛ maaw nana ka n'u kanto, ɛɛ, n'o ye masakɛ kankɔrɔsigiw ye. U ko nin nafolo in, maa wɛrɛ ma nin nafolo in ta, cɛ 60 in don. Dɔw ko an k'u da k'u senni kantigɛ, dɔw ko an ka dingɛ tigɛ k'u bila dingɛ kɔnɔ, ka dingɛ datugu u da la, dɔw ko an k'u bila bon kɔnɔ, ka bon datugu u da la, kɔngɔ ni minnɔgɔ k'u fa. Faacogo o faacogo cɛ ka jugu, u da sera a bɛɛ lajɛlen ma. Masakɛ in ye masakɛ hakilima de ye. A nana ka n'i kanto, a ko ninnu ma ne ka nafolo ta. Maa tɛ se ka fantan ka nafolo ta k'i sigi k'o kɔnɔ jasa ka se masakɛ nafolo ma. N'u ma ne ka nafolo ta, ne ka jamana dɔnnibaa ka ca, ne ka nafolo bɛ ɲini, a bɛ ye. A ye ci bila a ka jamana dɔnnibaaw ma, filɛlikɛlabaw tɔgɔ bɛ minnu na. A bɛɛ lajɛlen nana masakɛ ka cikan jaabi. Ayiwa, a ko n y'a wele a ka filɛli kɛ, ne ka nafolo bɛɛ lajɛlen de sunyɛna. N'a y'a sɔrɔ nafolo in a bɛ maa fin bolo, n'o de y'a ta, wali n'a bɛ maa jɛman de bolo, n'o ya ne ka nafolo ta, wali ne ka nafolo bɛ dugu min, a ka filɛli kɛ k'aw si dɔn. O tuma aw n'a sen bɔ a tɔɔrɔ. U y'a filɛli kɛ tile 15 bɛ filɛli la min bɛ lajɛli kɛ arimuli la min bɛ lajɛli kɛ kolosi la min bɛ lajɛli kɛ sugo la min bɛ lajɛli kɛ kolonin na min bɛ lajɛli kɛ bɔgɔ ra u y'a filɛli kɛ fo k'u ɲɛw funu tile 15 hali nafolo bɛ dugu min u ma se k'o dɔn jasa a bɛ maa fin de bolo wala a bɛ maa jɛ de bolo tile 15 dafalenw nana masakɛ la o ko masakɛ anw kɔni ya nafolo in ɲini nka anw ma nafolo in cogo dɔn dɛ masakɛ y'a dɔnnibaaw labila moriden kelen b'a dugu kɔnɔ o moriden duloki ɲuman t'a la kulisi ɲuman t'a la nka a bɛ yeli kɛ fo ka da dan tɛmɛ o taamana ka na masakɛ la a ko masakɛ n y'a mɛn k'i ka nafolo tununna i dun y'i ka jamana dɔnnibaw wele u y'i ka nafolo ye wa a ko hali nafolo bɛ dugu min u ma se k'o dɔn ayiwa a ko ne nan'i yɔrɔ ne b'i ka nafolo ɲini ye ni n y'a ye i bɛ n sara kɛ mun ye aa masakɛ ko morikɛ a ko n'i ye ne ka nafolo ye n bɛ nafolo in tila i ni n cɛ tilancɛ ye e ta ye tilancɛ ye ne masakɛ ta ye a ko nin tɛ baasi ye o yɔrɔ bɛɛ morikɛ in sigilen a ye wala bɔ ka lajɛli kɛ a ye lajɛli kɛ ka ban tuma min a ye nasi dilan wala na k'a ban ka nasiji in bɔ k'a di masakɛ ma a ko masakɛ a bɛ taa nin nasiji in bɔ kon na nafolo in taara bon min kɔnɔ o kon a ka taa nin ji in bɔ la n'a taara nasiji in kɛ ko kan bolonin min nana nafolo ta sini sɔgɔma an bɛ taa sɔrɔ a tigi nɔrɔlen bɛ nafoloso kon na ala yɛrɛ sɔnn'o ma u taara nasi in kɛ ko kan su bilala araba kɔnjɔ na tuma min kɔlɔnnaji t'a yɛrɛ lama kolon kɔnɔ sutura y'a dɔn a kɛ gawusu kunu a ko n dɔgɔ wuli an ka taa nafoloso lajɛ i b'a sɔrɔ nafolo caman b'a kɔnɔ tugun a dɔn na kɔrɔ ni dɔgɔ tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ dɔgɔnin taara siriku ta k'a ɲigin k'a kɔrɔkɛ nɔ minɛ o taamana u bɛna surunya nafoloso la tuma min ɛɛ cɛnɛ y'a sutura ta cɛnɛ min n'a fanga ka bon cɛnɛ min ka teli i n'a fɔ sanɲɛgɛru a sutura a tɛ keleku a tɛ bin a tɛ jɛngɛ ani fanga min bɛna ko ye a y'a numanbolo sama ni ko cɛ a kunkolo kana taa ko sɔrɔ a numanbolo da ko la o nɔrɔla a y'a kinibolo kɛ ka ko ten k'a b'a numanbolo sama kinibolo fana nɔrɔla a dusu bɔlen a y'a numansen kɛ ka ko ta o nɔrɔla a y'a kininsen kɛ ka ko ta o nɔrɔla a dulonnen tora ko na dɔgɔnin bolibaatɔ nana na n'o ye gawusu ye a ko n kɔrɔ mun dun kɛra e a ko n dɔgɔ saya don balo tɛ balo yɛrɛ fana don saya tɛ sa taa so kɔnɔ joona i ka taa ba ka npamuru ta i ka na n kunkolo ta ka bɔ n na ni dugu jɛra n'u ma kunkolo ye n na u tɛ n dɔn ne tɛ se ka n yɛrɛ tila e tɛ se ka ne tila dɔgɔnin taara so kɔnɔ ka taa fa ka npamuru ta a ko n dɔgɔ i mana n kunkolo in tigɛ yɔrɔ min i k'i sen fa n'a ye dɛ n'o tɛ a joli mana bɔli daminɛ n'u ye joli nɔ minɛ aa joli surundu nɔ minɛ u b'i ye dɛ a ko kɔrɔkɛ ma i kunkolo jan kɔrɔkɛ y'a kunkolo jan dɔgɔnin y'a npamuru kɔrɔta aa a ma se ka npamuru jigin fiyewu kɔrɔkɛ kora saba ni naani y'a ɲɛ kɔrɔ ɲɛji bolo Yurubutu duga yarabata duga kɔnɔ kelen kama naani kɔnɔ min pantɔ bɛ dugukolo siɲɛ n'a jiginna duguma a bɛ fara kolo cɛ nin bɛ masakɛ farinw de wele nin bɛ masakɛ gundotigiw de wele buda hadamaden minnu ni barika b'u la nin b'olu de wele gundo min b'a la n'u dogolen don ni maa t'a ɲɛ dɔn ni ala tɛ duga b'olu de wele maa baden kelen k'o kunkolo ta ko min na o ye ko gɛlɛnba ye dɛ A ko n kɔrɔ i kunkolo ja ani muru jɔlen bɛ e kɔrɔkɛ nana ka n'i kan ta a ko n dɔgɔ an ba bɛ siriku in d'a ma don min na a ye kuma min fɔ yala o ye hakili t'o la wa a ma fa an fa bɛ taa nafoloso la ka awa nafoloso nafolo dɔ ta min b'a bɔ a b'o ta ka bɔ maa t'a dontɔ ye maa t'a bɔtɔ ye a ye gundo fɔ an ba kelen de ye a ko an ba ma kana malo kana n jira diɲɛ na an ba fana ko n'a danna ale kelen ma a bɛ sa a tɛ wayiba yo anw ba m'an fa wayiba anw fa y'anw den fila min sɔrɔ k'an to a kɔfɛ ka sa anw kana sɔn k'an fa wayiba Sabula dugu mana jɛ n'u ya ne ye u tɛ ne fa abada f'u k'e fana minɛ u mana ne n'i minɛ u taa ne ni e fa f'u k'an ba fana minɛ a u taa n'an n'an ba fa fiyewu an fa kun bɛ baara min kɛ f'an k'o ɲɛfɔ o tuma an y'an fa su wayiba ne kelen ka sa ka wusa ye n dɔgɔ n jɛnna ni ko n hakɛ t'i la n kunkolo ta a y'a kunkolo ja kɔrɔkɛ ye ɲanpamuru kɛ k'a kunkolo ta ka bɔ a la kamankun fila kɛra balima ye a sanfɛla misɛnyana jukunnayanfan bonyana A ye kɔrɔkɛ in kunkolo ta k'i sen fa n'a ye ka n'i kari ba kan sarifiyatu a dɔw b'o kɔnɔ sarifiyatu dalen ja tigɛra a garawusura ka wuli k'i sigi a ye kɔrɔkɛ in kunkolo fili duguma ee a ko n den nin ye sutura kunkolo ye dɛ sutura ɲɛ bɛ to ka komi a ɲɛ bɛ to ka komi a ni ma bɔ fɔlɔ A ko n ma su in na ne kɔrɔkɛ de y'an kunu k'an ka taa nafoloso la a ko nafolo caman b'a kɔnɔ ne dun ma sɔn ka n kɔrɔkɛ sɔsɔ ne y'a siriku ɲigi k'a nɔ minɛ an bɛna se nafoloso la cɛ ne y'an kɔrɔkɛ ta k'a tɛgɛ fila nɔrɔ kɔ na k'a sen fila nɔrɔ kɔ na a ko ne k'a kunkolo ta n hakɛ tɛ a ka hakɛ foyi tɛ n na n k'a kunkolo ta ne y'a kunkolo ta an kana taa wayiba n ma sutura kɔni tɛ wayiba o tilala wayiba la sa ma ne tora n kelen pewu la sa dɛ ma n ma duwawu kɛ ne ma min b'a to ne tɛ wayiba dɛ ma n'o tɛ ni ne fana nɔrɔla ko na kunkolotigɛbaa ti sɔrɔ ne na dɛ Serifiyatu musɔrɔ min b'a kunkolo la a y'o bɔ k'o bila duloki min b'a kan na a y'o bɔ k'o bila taafe min siri bɛ serifiyatu la a y'o bɔ k'o bila serifiyatu ba y'a wolo cogo min a jɔla yen tora ten hali gaari t'a la ani ɲɛji bɛ ɲɔgɔn na e a ko ne den gawusu n bɛ dugawu k'i ye n yɛrɛ jugu kan kabini n furuli fa ma don min n'a sɔrɔ n bɛ cɛ wɛrɛ dɔn n'i fa tɛ n de ala k'i wayiba Kabini n furuli fa ma don min, n'a sɔrɔla n delila ka suteminɛnw ta ka bɔ i cɛ ka, awa, i fa ka so k'a fɔ n'a kɛlɛla n de, Ala k'e wayiba. Kabini n furuli fa ma don min, cɛ ni muso sutura de b'an ni ɲɔgɔn cɛ. N'a sɔrɔ don kelen n delila ka dimi don a ra, n'o dimi n dara ka suna ka tile n'o dimi ye, ka si n'o dimi ye furu in kɔnɔ, n de, Ala k'i wayiba. Nka ni nin saba si ma kɛ, n de, maa o maa mana fɔ a b'i wayiba, Ala k'o tigi to wayiba rɔ, n de. Ɲɛrɔ ye fɛn min ye ko ni sosoli donna cɛw ni ɲɔgɔn cɛ, o tɛ se ka kɛlɛ ban. A tɛ ɲɛrɔ lamɛn, an ka maana in tɔ bɔ n'o ye. Ni maa min sigira n'i ko maaw bɔlen bɛ, i man nkalon fɔ, nka maaw tɛ kelen ye. Dugu jɛra, u nana nafoloso lajɛ ka n'a sɔrɔ maa dulonnen b'a la, nka kunkolo t'a tigi la. U taara ka t'o fɔ masakɛ. Morikɛ ye nasi bɔ k'a d'u ma. U nana ka n'o bɔ su in kan, a bɔra ko na k'a wɔrɔ. Morikɛ ko masakɛ ma, maaw k'a ta ka taa su fili soforo la. N'u taara su fili soforo la, surafana mana dun, cɛ 60 ka taa yɛlɛ jiri sanfɛ, u k'a su kɔlɔsi. N'u y'a ye maa min nana a su ta ka don n'a ye du min kɔnɔ, u ka n'o f'i ye, i ka nafolo b'o du kɔnɔ. U y'a su ta ka taa fili soforo la. Aa, Gawusu yɛrɛ bɛ to ka n'i jɔ kogo la, a b'a kɔrɔkɛ su dalen ye. Ba bɛna a tɛgɛ minɛ ka taa sigi bɔ kɔnɔ. Gawusu bɛ kasi, ba bɛ kasi, nka kasi tɛ se ka bɔ. Hali an ka maa sara, o tɛ se ka fɔ. Surafanaw nana ka na dun tuma min, cɛ 60 taara yɛlɛ jiri kan, u bɛ k'a su kɔlɔsi. Gawusu n'a ka miirina ye farila ɲɔgɔn kan. Kamalenkɔrɔ ka fɛɛrɛ mana ban, i bɛ sa dɛ. Su bilalen araba kɔnjo na tuma min, Gawusu y'a dugu baw ni sagaw fara ɲɔgɔn kan k'u gɛn k'u bila a ɲɛ. Ni maaw ye kelen ye, maa tɛ kon dɔ da la. Ka mɔɲɔ caman siri k'u dulon a yɛrɛ la, ka baw gɛn, ka sagaw gɛn, ka taa fo soforo yɔrɔ jan, ka mɔɲɔ ninnu siri baw la kelen kelen, k'a siri sagaw la kelen kelen, ka tasuma don mɔɲɔ ninnu na, ka bisa ta ka sagaw ni baw bila a ɲɛ k'u gɛn, k'u kun da kɔrɔkɛ dalen kan. Yeelen bɛna cɛ, anw cɛ 60 min bɛ jiri sanfɛ, an ɲɛ tɛ maa na. An tora ka lajɛli kɛ. Gawusu yɛrɛ b'i biri, a bɛ to ka bɔgɔ ta k'a sari sanfɛ, a bɛ mankan misɛnman ni mankan kunbaba ci. Cɛ 60 min bɛ sanfɛ, an tora filɛli la. Ala ni siran kojugu bolo, hali an tɛ se k'an ɲɛw komi. Kabini kelen y'i bɔ sanfɛ k'i cu duguma, soforo dɔgɔyara nɔ. F'an b'an bolo baratu ɲɔgɔn ye. Cɛfarinw de ser'u ka so, n'o tɛ a tɔ jitɔw bɛ sira wali duw kɔnɔ. Gawusu nana ka n'a kɔrɔkɛ su ta k'o da a kan na, ka boli ka don n'a ye dugu kɔnɔ. Sagaw ya Gawusu sennɔ bɛ tunu ani baw. U n'a nana a donnen ba kan, ani ba jɛra, u y'a sali dingɛ tigɛ so kɔnɔ ka kɔrɔkɛ su don. U y'a su don ka ban tuma min, dugu jɛlen, cɛ 60 in bɛna kelen kelen masakɛ la. Sura an kɔni kun bɛ ka fɛn kunkolonta in garadi, nka jinɛ don dɛ. A yɛrɛ wulila k'i jɔ, a yɛrɛ kɛra tasuma ye ka soforo fan bɛɛ kɛ tasuma y'an bolo. Anw ma se ka to jiri kan. Maaw tora masakɛ ka baro la, o ko tiɲɛ don, sabula an ye ba dɔw ni saga dɔw ye, o kerew bɛɛ jeninen don. U ya morikɛ wele k'a ɲɛfɔ a ye. Morikɛ y'i sigi, a ye lajɛli kɛ. A tilalen, a ko masakɛ ma: ne de ko n b'i ka nafolo ɲini, n b'i ka nafolo ye dɛ. I bɛ kɔnɔ sogolen sɔrɔ ka se ma wa? Masakɛ ko kɔnɔ sogolen dɔ bɛ n yɛrɛ bolo yan. Masakɛ nana n'o kɔnɔ sogolen ye. Morikɛ ye nasi sɛbɛn tugun ka nasi ji bɔ. A ko masakɛ, a bɛ ko n bɛ kɔnɔ sogolen in ko, a bɛ pan, i ka maaw k'a nɔ minɛ. Kɔnɔ sogolen in mana bin yɔrɔ du o du kɔnɔ, i ka nafolo bɛɛ ye. Kɔnɔ sogolen in kora ni nasiji ye tuma min, fiɲɛ bɛna a fili faban, kɔnɔ sogolen panna sanfɛ figi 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 figi. Jama b'a nɔfɛ, jama labanna ka caya, dɔw bɛ kɔnɔ sogolen in nɔfɛ. N ma deli ka kɔnɔ sogolen pantɔ ye fɔlɔ. Kɔnɔ sogolen nana Gawusu ka du la tuma min, kɔnɔ sogolen binna du cɛma. A bi du kɔnɔ, Gawusu bolila ka bɔ ba ka bon kɔnɔ ka n'i ɲu kɔnɔ sogolen na, ka don n'a ye fo ba ka soɲɛ kɔnɔ na, ka kɔnɔ sogolen kunkolo tɔnɔmi ka bɔ a la k'a bɔ. Maaw nana kɛ ka du kɔnɔna fa. Masakɛ ka kɔnɔ sogolen binna yan de, kɔnɔ sogolen binna yan de. Kɔnɔ a ko mun sogolen? Masakɛ ka kɔnɔ sogolen panna, a nana bi, a ko kɔni fa taarɔ bataraden ninnu. Jɔn dala ka kɔnɔ sogolen pantɔ ye fɔlɔ? Nkalontigɛla ninnu, sanko kana bin ne ka so. Dɔw yɛrɛ jama nɔ dun k'a ma bin nin du in kɔnɔ dɛ, a binna nin du dɔ in de kɔnɔ. U tora ka duw yaala, u ma cogo dɔn kɔnɔ sogolen in na. Minnu bilala a la masakɛ fɛ sa, olu nama ye ɲɔgɔn ye. An ni ko b'an ye koyi, an ka taa fɔ masakɛ ye kɔnɔ sogolen pantɔ tununna na. U nana masakɛ la, o ko masakɛ, anw kɔni kun bɛ kɔnɔ sogolen nɔfɛ, kɔnɔ sogolen in tora pan nin na, kɔnɔ sogolen tununna na. Aa, masakɛ ko o tuma na ne sigalen bɛ morikɛ in na. I b'a sɔrɔ Morikɛ n yɛrɛ de ya ne ka nafolo ta. A y'a wele ka na. O ya morikɛ wele ka na. A ko morikɛ, kɔnɔ sogolen tununa dɛ. Morikɛ y'i sigi ka lajɛli kɛ. A ko masakɛ, ne kɔni y'i ka nafolo ɲininbaa ye, nka kana sika nɔ dɛ. Ne de ko n b'i ka nafolo ye, a dun bɛ ye. Morikɛ ye lajɛli kɛ ka tila tuma min, o y'a sɔrɔ gawusu fana ye mun baara kɛ? A ye kɔnɔ sogolen in si bɛɛ bon k'a bɔ a la, k'a sogo tigɛ tigɛ, ka daga fila fa a tulu la. Ma sogo filɛ, tulu filɛ, sɔgɔma o sɔgɔma i ka dɔ jira a lɔ, an b'a dun. Hali masakɛ bɛɛ tɛ kɔnɔ sogolen sogo sɔrɔ k'o kɛ daraka ye. Ne gawusu y'o sɔrɔ n ka so. Morikɛ ye lajɛli kɛlen, a tilalen, a ko masakɛ ma k'i b'i da ka birifini buuri la k'i man kɛnɛ. I b'a fɔ i ka maaw ye ka f'u ka kɔnɔ sogolen tulu ɲini ka s'i ma, o de y'i ka bana fura ye. Masakɛ, kɔnɔ sogolen tulu mana sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ, i ka nafolo bɛ yen. O ko nin tɛ baasi ye. Masakɛ ye bana dilan da ka maaw bila kɔnɔ sogolen tulu ɲini na. Nin ye bana kɔrɔ de ye na, nka a fura tɛ foyi ye kɔnɔ sogolen tulu kɔ. Dɔw yakili kɛ da so la ka dugu wɛrɛ magɛn. Masakɛ dɔgɔmuso bɛ o nana ka n'i kanto, a ko ne kɔrɔkɛ ka bana kɔni fura ye fɛn min ye, ne b'o ɲini. N'a ma sɔrɔ dugu in na, a na sɔrɔ dugu wɛrɛ. N'a ma sɔrɔ dugu wɛrɛ, a na sɔrɔ jamana in kɔnɔ. N'a ma se ka sɔrɔ jamana in kɔnɔ, a na sɔrɔ jamana wɛrɛ. O bɔtɔ hakili nana ka n'a yɛrɛ sɔn, yanni n ka min k'a fɔ n bɛ taa dugu wɛrɛ, i jɔ n ka taa maakɔrɔba dɔ ɲininka kɔnɔ sogolen tulu ka kan ka sɔrɔ yɔrɔ min. O mana o fɔ n ye, n na t'o dugu la fɔlɔ n'a nana. Ala nana o kɛ, o ka ɲininkali fɔlɔfɔlɔ nana bɛn Sarifiyatu ma, ka na don so kɔnɔ ka Sarifiyatu fo. A ko ma naani na ni Ala ye n'a kira ye, masakɛ man kɛnɛ, u dun ko bana in fura ye kɔnɔ sogolen tulu de ye. Tulu ka kan ka sɔrɔ dugu min ma, aw ye maakɔrɔbaw de ye, aw ka kan k'o dɔn, i n'o fɔ n ye. Ɛ, a ko n de, ni maa min ko Ala a kira i dafara, dɔɔnin bɛ ne yɛrɛ bolo yan, i jɔ n k'o d'i ma. Musokɔrɔba in, n'o ye Sarifiyatu ye, musow ba, a ye galama ta ka don so kɔnɔ ka daga dayɛlɛ ka galama in fa kɔnɔ sogolen tulu la ka n'a di masakɛ dɔgɔmuso ma. O y'a sɔrɔ Gawusu fana taara dɔgɔ ɲini a ba ye kungo na. A ye musokɔrɔba in fo k'i labɛn ka bɔ. A nisɔndiyalen, ale bɔra bonda fɛ yɔrɔ min, Gawusu fana ni dɔgɔsiri donna du kɔnɔ. A ye dɔgɔsiri fili ka bɔ a kun. A ko n balimamuso, mun dun bɛ galama kɔnɔ e bolo? A ko masakɛ man kɛnɛ de, a dun ka bana fura tɛ foyi ye kɔnɔ sogolen tulu kɔ. Ne nana ma ɲininka aa a ka yɔrɔ fɔ n ye ni n bɛ taa kɔnɔ sogolen tulu sɔrɔ yɔrɔ min. Dɔɔnin dun sɔrɔla ma yɛrɛ fɛ yan. N nana ma fɛ yan, dɔɔnin sɔrɔla yan. Ma e ka nin ye mun ko ye? Tulu ɲuman bɛ yen, fɛn min bɛ taa kɛ masakɛ yɛrɛ ka bana fura ye, i ma se ka tulu ɲuman d'a ma fo nin tulu nɔgɔlen. N'an ka taa an ka tulu ɲuman d'i ma, n'an ka taa. Ani kɔrɔfɔ donna ba kan. So min bɛ maa bi taa tulo fila ye, n'ale kun bɛ nin tulo fila ye, a kun bɛ boli ka bɔ. A ye Gawusu nɔ minɛ. Gawusu nana don bon kɔnɔ ni kɔrɔfɔ ye ka na don soɲɛ kɔnɔ na galama di yan. O y'a bolo ni galama sama yɔrɔ min, A ye masakɛ dɔgɔmuso in ta f'a tugukun na k'a sama ka don n'a ye soɲɛ kɔnɔ na k'a bɔ k'a bin. A ma kulo yɔrɔ sɔrɔ, a ma sereke yɔrɔ sɔrɔ. A y'a kɛrɛ lamuru bɔ k'a da masakɛ dɔgɔmuso kan nɔ k'a kantigɛ fo ka dugukolo tigɛ a nɔfɛ. Aa, sarifiyatu furadama ma hadamaden fagatɔ ye n'o dɔ tɛ. Sarifiyatu y'a bolo fila turu a ɲɛ na k'i kunkolo biri. A nana ba la, a ko ma k'i kan'i bolo sɔgɔ i ɲɛda la. Ma e ma nin kɔrɔ dɔn wa? A fɔra k'a fɔ masakɛ ka kɔnɔ sogolen mana bin yɔrɔ min, masakɛ ka nafolo bɛ yen. Kɔnɔ sogolen cogo ma dɔn. O tuma a tulu mana sɔrɔ yan ma, o b'a jira ko kɔnɔ sogolen binna yan ma, o bɛna jira ko nafolo b'an bolo. O y'an ka ibale ye. Ni ne y'a nin to yen sisan, an bɛ wayiba dɛ. O de y'a to n y'a fa ma. Ani ba jɛra, u ya sali dingɛ sen bon kɔnɔ. Kaburu kɛra fila ye bon kɔnɔ. Kɔnɔ sogolen tulu ɲinibaa bɛɛ nana, nka masakɛ dɔgɔmuso ma ye. Sabara donn'o nɔfɛ k'o ɲini kɔrɔn, k'a ɲini tilebi, k'a ɲini kɛɲɛka, k'a ɲini baɲanfa, cogo ma dɔw la. Ɛ, masakɛ ko a ye awa morikɛ wele ka na joona, a kana taa n da. Ne ka nafolo bɛ maa min bolo, morikɛ in don. U ya morikɛ wele ka na. A ko morikɛ, a ko naamu. A ko ne sigar'i la. Ne ka nafolo, ne y'a jamana tɔgɔtigiw wele, dɔnnibaaw, u ya ne ka nafolo ɲini, cogo ma dɔn a la. Ne y'i wele. Morikɛ ko ayi, a k'i ma n wele. O tuma n sigar'i la. N ka kɔnɔ sogolen tununna, n dɔgɔmuso fana tununna. Ɛ, morikɛ ko masakɛ, i kana siga ne na fiyewu. Ne y'i dɛmɛbaa de ye k'i ka nafolo ɲini, ka kana siga ne na. Morikɛ y'i sigi o yɔrɔ bɛɛ, a ye lajɛli kɛ tugun. A tilalen, a ko masakɛ ma, a ko n bɛ lahidu laban d'i ma bi. I bɛ jɔnw bila u ka bonden kelen don du cɛmancɛ rɔ. Su in na n bɛ kaliwa kɛ ye. Bolonin min y'a nafolo ta, sini sɔgɔma bɛɛ lajɛlen b'o sirilen ye juru la, a dalen bɛ i ka dukɛnɛ cɛmɔ. N'o ma kɛ, i ka n fa. U ya jɔnw bila, u ya bonden kelen jɔli daminɛ du kɔnɔ. Ala y'a latigɛ o don, Gawusu nana k'a bɛna yaala masakɛ ka so. A nana don masakɛ ka so, a ko jɔnw ma, ɛ, dukɛnɛ yɛrɛ cɛma tɛmɛnsira yɛrɛ lɔ, a bɛ mun baara la yan? Ɛɛ, morikɛ nkalontigɛla in de y'an bila nin baara la dɛ, k'a bɛna kaliwa kɛ yan su in na. Nafolo tɛ ye, a bɛ k'anw tɔɔrɔ ni baara ye. Gawusu a segira a kɔ, a taara ka t'i sigi so kɔnɔ. Kamalenkɔrɔ n'a ka miiri bɛ ɲɔgɔn na. U ye soden kelen in jɔ k'a ban ka nco dilan k'o sigi a kunna. Fitiri selila, morikɛ donna n'a ka wolo ye. U y'a da sogolo morikɛ da la. Morikɛ y'i sigi, a bɛ ka huranɛw wele n'u gundo tɔgɔ ye. Anw maa minnu bɛ masakɛ ka so, an bɛɛ y'an ka bonda tugu ka segin k'a sogolo. Morikɛ kana taa jinɛw bila n na, u ka taa an siri ka nkalon da n na nin nafolo caman ye. Bɛɛ siranna. Su bilalen araba kɔnjo la tuma min, Gawusu nana ka n'i kanto, a ko ma, baba ka kɛsu in kɔnɔfɛnw yɛlɛma k'o di manden ma, n mako se yɔrɔ ma bi. Ba y'o kɛsu d'a ma. Gawusu ya kɛsu in d'a kun ka dugu kɔnɔna taama fo ka na don masakɛ ka du kɔnɔ. Morikɛ bɛ ka kɔlɔsi minɛ a kan mɔ ka kɔlɔsi bisi. A ɲɛ cɔrɔnnen bɛ, a bɛ ka furanɛw wele n'u gundo tɔgɔ ye. Hali ni dimɔgɔ y'i pan ka n'i sigi morikɛ ɲɛ na, a t'a ɲɛ komi. Gawusu nana ka n'i nɛgɛse ka yɛlɛ bonden kelen in sanfɛ k'a kɛrɛlamuru bɔ ka tɔɔrɔ ka binkisɛw minɛ, binkalaw minɛ kelen kelen, fila fila, a b'u tigɛ fo ka wo bɔ kɛsu bɛ se ka bɔ min fɛ. Kalakisɛ kelen ma tila Gawusu la n'a binna so kɔnɔ ni morikɛ bɛ sɔmi k'a kunkolo kɔrɔta. A ye kɛsu in don wo de fɛ ka n'o kɛsu in bin morikɛ kɛrɛfɛ dat. Morikɛ ja tigɛra, morikɛ garasura ka wuli k'i jɔ. Gawusu yɛrɛ bɔra o wo fɛ ka n'i jɔ kɛsu sanfɛ k'a ɲɛ kɛ komi mɛlɛkɛ ɲɛ, k'a bolo ta k'o da morikɛ kamankun na. A ko kɔni ma siran? Morikɛ ko a k'i bɛ ne dɔn wa? A ko ayi. Awa, a ko ne ye mɛlɛkɛ de ye, Ala de y'an ci ma ko n ka n'i nɔfɛ sisan sisan, an ka taa. Morikɛ k'o bi kɛ. Ayiwa, ko ni kɛsu in n'a kun ɲɛ fiɲɛ kana t'i sɔrɔ, Ala kana taa mako sa, don kɛsu kɔnɔ, an ka taa joona, fiɲɛ ka bon. Morikɛ donna kɛsu kɔnɔ. A ko yali fa de b'i rɔ wa? I sigi. Morikɛ y'i sigi. A k'i ni kɔlɔsi bɛ taa Ala yɔrɔ wa? Tɛmɛ ka kɔlɔsi da. Morikɛ ye kɔlɔsi da ka wuli. Morikɛ senkɔni kunba la f'a kunkolo, a bɛɛ lajɛlen bi yɛrɛ yɛrɛ. A ko jalamugu fana bɔ k'a bila. Morikɛ y'o fana bɔ k'a bila. A ye kɛsu datugu morikɛ da la ka jalamugu in ni wolow meleke k'u don a kaman kɔrɔ, k'i ɲu kɛsu la k'a da kun, ka taama ka bɔ da fɛ k'i ɲɛsin baji ma, ka taama f'a sera baji juma yɔrɔ ma. A ye kɛsu in kɔnkɔn kɛnkɛnkɛnkɛn. A ko morikɛ, morikɛ ko naamu. A k'i tɛ mɛlɛkɛ kun, i tɛ jinɛ kun, i bɛ ne Gawusu de kun. Morikɛ, i bɛ yeli kɛ kojugu, nka barika min bɛ ne na, a morikɛ, o ɲɔgɔn t'i la dɛ. Duwawu de bɛ ne na, ne ba ye duwawu kɛ n ye. Fiɲɛ tɛ fili tugun. A y'i fori ka bɔ kɛsu in kɔrɔ k'a jigin baji juma yɔrɔ la. A bolila ka na a ba la. O don su, a y'a ba barika da siɲɛ saba. A ko maa barika, maa barika, maa barika, k'i toro ba la. Ɛ, ba ko n den Gawusu, a dun kɛra di? Ɛ, a ko ma, i ya duwawu min kɛ n ye, ma duwawu in minɛna. I y'a fɔ n ye, maa o maa mana fa a bɛ ŋayiba, Ala k'o tigi to wayiba rɔ. Morikɛ min kɛra sababu ye ni n ya n kɔrɔkɛ fa, morikɛ min kɛra sababu ye ka ne kɔrɔkɛ bolo fila n'a sen fila nɔrɔ kon na, a ma n y'o bila baba ka kɛsu la ka taa fili ji la bi. Dugu jɛra, u ma morikɛ ye. U nana masakɛ la, u ko masakɛ, morikɛ ma ye dɛ, a tɛ so kɔnɔ, maa sirilen dalen tɛ yen. U ya morikɛ fana ɲini cogo bɛɛ la, cogo ma dɔn morikɛ la. Masakɛ y'a kalo saba sigi o kɔfɛ ka na dɔnnibaa wɛrɛ kibaru mɛn. Aa, u ya kalo saba taama kɛ o dɔnniba in nɔfɛ ka na n'o ye. Masakɛ ko o dɔnniba in ma, n y'i wele, ne ka nafolo de sunyɛna, n ka jamana dɔnnibaw dɛsɛra, nafolo in ma ye. N ka kɔnɔ sogolen tora nafolo in ɲinini nɔ, nafolo ma ye. N dɔgɔmuso kelen min bɛ n bolo, o fana tununna, o fana ma ye. Hali morikɛ min tun bɛ n dɛmɛ ka nafolo in ɲini, o fana tununna, o ma ye. Ne y'e wele sa, n ka nafolo cogo ka dɔn. O y'i sigi ka lajɛli kɛ. A ye lajɛli kɛ, a tilalen, ɛ, a ko masakɛ, nafolo in bɛ maa min bolo, ɲɛ b'a la, a bɛ dugu min, ɲɛ b'o dugu la. N bɛ se k'a tigi taamasiyɛn ye, k'a dugu taamasiyɛn ye f'i k'a dɔn. Nka n yɛrɛ mana a fɔ sisan, n bɛ tunu sisan. Masakɛ, i m'a fɔ i ka kɔnɔ sogolen tununna, nafolo ma ye. I dɔgɔmuso tununna nafolo ma ye. N'i ma fara nafolo in na, i yɛrɛ bɛ tunu. Maa min y'i ka nafolo in ta, e tɛ se a la. Ya ne min kelen, ne tɛ se a la. I ka jamana bɛɛ maa tɛ se a la. Ne yɛrɛ mana a tigi tɔgɔ fɔ sisan, n bɛ tunu. N bɛ saraka kelen f'i ye jumadon, i k'o bɔ. Jumadon, i ka nturafin ɲini k'a kantigɛ, k'a sogo sarada k'a di fantanw ma ani dɛsɛbaatɔw ma. Ni salifana sera, i ka ganko gosi k'a fɔ dalilu bɛ maa min bolo ka tɛmɛ i ka jamana maa bɛɛ kan, a tigi ka na fara i kan a ka jamana dilan. Yo, ni o ganko kɔfɛ, i mana na kibaru min mɛn, i n'o kibaru mɛn, i n'o ye. Awa, ne bɛ taa. Ni n sira yan, n bɛ tunu. O dɔnniba in taara o wula kelen bɛɛ. Juma nana se, masakɛ ya ntura da k'a kantigɛ, k'a sogo sarada k'a tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Salifana salilen ka ban tuma min, ka gango gosi. Gango gosilen, a Gawusu tulo bilalen gango in na, a y'i miiri Ala la, k'i miiri a kira la. Ale ya fɛn o fɛn kɛ, Ala y'a bɛɛ. A nan'i jɔ a bala. O don, Gawusu ya dulokinin manko don, ka kulusinin manko don, k'a fa ka npanmuru ta. A y'a kɔrɔkɛ kunkolo tigɛ ni npanmuru min ye, a nana a bala, a ko masari fiyatu, saya don ma, balo tɛ, balo yɛrɛ fana don, saya tɛ ma. Masakɛ ya nin gango in gosi nafolo de nɔfɛ ma. Ne ya ko ko kɛ, Ala ye ne ye, Ala ye masakɛ da, Ala de ya ne da. Ne y'an kɔrɔkɛ fa, n ka wa n ka sutura, ka masakɛ dɔgɔmuso fa, n ka sutura, ka morikɛ yɛrɛ fana fa, yasa n ka se n ka sutura. Ni masakɛ ya nin gango in gosi bi ma, ne bɛ taa masakɛ yɔrɔ. N'a k'a ma jɛ a ka nafolo kɔ, ne mana taa n cogo f'a ye. A ma ni n y'a y'a ɲɛ kan k'a fɔ a ma bɛn a ma, a bɛ n ko kiyama. Min bɛ kɛ ne yɛrɛ la, ne kɔni t'o dɔn, nka ne yɛrɛ bɛ min kɛ masakɛ la, n b'o dɔn. A taamana ka na masakɛ la ka foli kɛ. A ko masakɛ ma, i ya gango gosi, n ya gango in mɛn. Sagi gango in nan k'a mɛn. A ko ne ko dalilu bɛ maa min bolo ka tɛmɛ n ka jamana maa bɛɛ kan, a tigi ka na fara n kan an ka jamana dilan. A ko ye ne Gawusu de ye, Gawusu de ye Gawusu. Masakɛ, e tɛ se n na, i ka jamana maa si tɛ yan min bɛ se n na. Masakɛ, n'i y'a ye nin gango in gosi, i y'a gosi i ka nafolo de nɔfɛ. Maa min y'i ka nafolo suɲɛ, ne Gawusu don. Bolo min nɔrɔla kon na, ne kɔrɔkɛ bolo n'a sen de nɔrɔla kon na. Aa, ne de y'o kunkolo tigɛ. N kana taa wayiba. I dɔgɔmuso min tununna, ne Gawusu de y'a fa. Ne Gawusu kana taa wayiba. I ka kɔnɔ sogolen, ne de y'a fa k'a sogo dun ka so. N kana taa wayiba. Masakɛ, n'i y'a ye ya gango in gosi, i y'a gosi i ka nafolo de nɔfɛ. Ne de y'i ka nafolo ta. Ee, masakɛ ko, ɛɛ Gawusu, ne tɛ nafolo in fɛ dɛ. Ne y'i wele yɛrɛ de i ka na fara n kan an ka jamana dilan. Awa, a ko n tɛ fara i kan ka jamana dilan fo n'i bɛ n sara dɛ. A ko n dun b'i sara cogo di? A ko kalo o kalo, i bɛ kolonkisɛ 20,000 d'u ma, o tuma n bɛ fara i kan ka jamana dilan. Masakɛ sɔnn'o ma. A kɛra jamana kɔnɔ, maa min mana maa fa, wali maa min mana sonyɛni kɛ, wali maa min mana kojugu kɛ, u tɛ se donni baasi ma. Gawusu bɛ ankɛti kɛ fo ka t'i ta i tɛgɛ ma ka na n'i ye. Kojugukɛ dabilala jamana kɔnɔ k'a sababu kɛ Gawusu ye. Nk'u y'u nin bɛɛ lajɛlen sɛbɛn k'a bila. A kɛra jamana kɔnɔ, maaw bɛ siran Gawusu ɲɛ ka tɛmɛ masakɛ kan. Jamana kɔnɔ, maaw bɛ Gawusu bonya ka tɛmɛ masakɛ kan. Jamana kɔnɔ, maaw tugulen bɛ masakɛ ka sariya la Gawusu sababu kama. Ani bi cɛ, masakɛw fana y'o k'u ka laada ye. N'u sigira jamana kunna, u bɛ jamakulu dɔ sigi ka jamakulu wɛrɛ sigi. U ko dɔ ma polisiw, u ko dɔ ma sandaramu, u ko dɔ ma duwaɲiw. A ye fara an kan, an ka jamana dilan. Ni maa min ye kojugu kɛ, u bɛ ankɛti kɛ fo ka t'i minɛ. A ju bɔra Gawusu de la. Zandaramuya chef, polisiya chef, duwaɲɛya chef, maa si tɛ nin ɲɛmaaya sɔrɔ f'a k'a sɔrɔ i yɛrɛ bɛ wagabonya si dɔn. N'i tɛ wagabonya si dɔn, i tɛ kɛ nin si sefu ye. Gawusu ka maana filɛ jatigiw. Gawusu ka maana banna diɲɛ bɛɛ lajɛlen. Hadamaden, karisa ka ko ɲɛna a bolo, duwawu de b'a kɛ a ni barika. Barika mana don yɔrɔ min, maaw bɛ don yen. Ni barika bɔra yɔrɔ min, maaw bɛ bɔ. Diɲɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛ barika ni duwawu de bolo. Duwawuden b'a sago kɛ maaw na, nka maa tɛ se ka fɛn k'a la.